Hello everyone, this is Ali Sidibe. Today I'm here to send a message for my young people in my societies. This message will be about how to benefit these circumstances to growing up. To make it clearly, I prefer to speak in our social language. However, before that, I invite all of you to give thanks to doctors and medical personalities for their sacrificing to give us a goodness and a good healthy. Thank you for your sacrifice. Thank you very much. Ambalemon, anga foli bi bela jeli. Ango video indamne na kafo. Amena kuma feminka oye. Amse kanga wati tono bo chojme kaseka anyere lana fan wati kono ani ni situation mi nanga jamano ba kono. Video ina nya dabo ka anga jekuluba ka odefo uka baraketa ula. Baraketa mi nyeshine no amse ka opportunité di anga demsenu ma chogojume uka seku yirale la kala interneti srafe. Sabula bi situation bi chogomi sira fosite ambolo amse ka yira lamu kanga demsenu lamu ka donya nyuman di anga demsenu ma chogomi kateme interneti sra kambi. Ni anga responsabilité anga responsable maseka o situation di ama ni anga mo korobaw ni anga marambi minumbulu ulu maseka o siraw nogoya anye an yɛrɛ jeunesse fitini minnu bɛ ka wuli sisan an bi mugan ni tantan minnu sɔrɔ an k'u fara ɲɔgɔn kan an ka se k'an ka ɲɛnamaya dilan an ye yɛrɛ ye an ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ an yɛrɛ ye internet sira kan nin waati in na diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ bɛ kaso la nin waati in na kalanyɔrɔw datugulen don baarakɛyɔrɔw caman datugulen don anw bɛ se k'an ka ɲɛnamaya to o datugu in kɔnɔ cogo jumɛn donc min kan ka kɛ o de ye toujours an bɛɛ ka jija an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kuma caman b'a fɔ an ka dɔ bɔ a la nin waati in ye anw de ka waati ye an kan ka préférer nin waati in fɛ nin sokɔnɔsigi in waati fɛ ka kalan caman kɛ internet sira fɛ ka kaye ni bigi san ka filière dɔw ta an b'a fɛ ka minnu kalan ka a dɔnniyaw sɛbɛn an ka kayew kɔnɔ ka réviser ka se k'an yɛrɛ lanafa ni a ye an bɛ se k'an tɔgɔ sɛbɛn fana université baw la diɲɛ kɔnɔ bibi in na université min n'a jama ka ca ni diɲɛ université bɛɛ ye o ye University of People ale de jama ka ca a wari ka nɔgɔn donc i bɛ se k'i ka kalan k'a fɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i b'a fɛ ka kɛ karamɔgɔ fana i bɛ se k'i ka karamɔgɔya fana kɛ a sira fɛ i mana kɛ diɲɛ jamana fɛn o fɛn na donc ninnu ye opportunité baw ye an kan ka minnu bénéfice an kan ka minnu nafa bɔ k'an ka ɲɛnamaya dilan ni a ye nin waati in kɔfɛ ka foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛkuluba UNEM ani a membre bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw ye aw ka cɛsiri la karamɔgɔ minnu bɛ k'aw dɛmɛ an ka foli bɛ u ye ni wariko lo aw kun tɛna ni wariko lo aw kun tɛna fiyewu nka aw jɛna wariw kɔ k'aw yɛrɛ di faso ma k'aw yɛrɛ di jeunesse ma an ka se ka opportunité dɔ dayɛlɛ an ka jeunesse ye u kana to diɲɛ in kɔnɔ u ka se k'u ka kalan kɛ k'u ka diplôme ta nɔgɔya la aw bɛ k'a kɛ o de kama aw bɛɛ ni ce aw ni baraji aw ka yɛrɛ di la ani aw ka faso kanu na
nin tun ye aw balimankɛ ye Ali Sidibe ka foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.